Ne tɔgɔ Binta Diallo, la présidente de l'association Faso Ɲɛta Baara. N bɔra bi 1er octobre la, date symbolique do. Ka bɔ ka tasibila kɛ an ka fininatigilakaw ye, ka foli d'u ma, k'a yira an b'u bolo bi, an b'u bolo sini. Ne Binta Diallo bi 1er octobre de. 1er octobre tɛ fɛn ye fɛn min dogolen don mɔgɔw la. 1er octobre ye la date de création de l'armée malienne. N'i ye 1er octobre ta, mɔgɔ caman bɛ ka confusion kɛ ni 20 janvier de. 20 janvier n bɛna différence fɔ mɔgɔ ye. 20 janvier de ye don ye sɔrɔsi laban minnu bɔra troupe français ka taa u ka dugu la, an y'o célébrer parce que an ka jamana kɛra an ta ye. Mais c'est différent du 1er octobre. A y'a hakili to a la 1er octobre ye an ka sɔrɔsiw ka création don ye. O la an bɛ bɔ ka foli d'u ma, u ka jɔnjɔn kɔnɔna la, an'u ka cɛsiri ani jamana kɔnɔden bɛɛ ma. Vraiment fɛn min y'an sɔrɔ le 17 septembre a ma kɛ fɛn ye fɛn min dogolen don mɔgɔw la. Mais n bɛ tasibila de kɛ ka Ala ka ɲinɛ minnu banna la, ka tila ka minnu bananen don a ko kɔnɔ, Ala ka nɔgɔya k'olu ye. K'a yira an ka sɔrɔsiw la u ye baara kɛ, cɛsiri min b'u bolo ka dɔ fara kan, wa population fana b'u kɔ bi, u b'u kɔ sini, wa population dalen don u la. N'o taga sira fɛ, parce que an ka jamana ye jamana min ye, jamana ba de don. Ma f'i ka da i yɛrɛ la, i ka sɔn i yɛrɛ, i ka k'i yɛrɛ ye, o la i ka jamana bɛ kɛ jamana ba ye. N'i ye nin bɛɛ wililen de ye anw kɔ, k'u b'an ka jamana fitinin nɔfɛ, barika dɔ de b'an ka jamana in na. Barika bɛ jamana bɛɛ la, mais bɛɛ n'i ka spécialité don, bɛɛ n'i ka dɔnta de don. N bɛ fɛ ka mun fɔ maliyɛnw ye, an ka n'an ka sɔrɔsiw kɔ bila bi, an ka n'u bila sini. Ni mɔgɔw ko k'an ka sɔrɔsiw kɔ bila, cela veut dire que a tigiw bɛ n'an da k'an sɛdennin kantigɛ, olu de ye marifatigiw ye, anw de bɛ wari bɔ k'a don olu la pour que olu bɛ se k'an ka défend cogo min na. Bon, o hakilina k'o bɔ an ka population na, ka tila ka welewelema da k'u ye, u bɛ wuli ka jɔ min na, u ka dɔ fara kan halisa, k'a dɔn jugu min b'anw na, mais an kana sɔn juguw ka se anw na, parce que bɛɛ n'i ka tagabolo de don. Olu ka stratégie ye ka na ni guerre de ye jamana kɔnɔ. Bon, anw fana k'a bila an kun na, anw bɛ paix de nɔfɛ. Ala ye fɛn fɛn da ye, fɛn fila de da jamana kɔnɔ, diɲɛ kɔnɔ, ɲuman ani juguman. Bon, guerre nana bi anw kan, an k'an bɔ guerre kɔnɔna la, k'a bila an kun na, anw bɛ bɛn de nɔfɛ. Olu de b'anw kɔ, cela veut dire an b'u ɲɛ de. Fo population k'o bila u kun na, an ka don da kelen fɛ, an ka bɔ da kelen fɛ. Nin ko in ye wagati ko de, Ala de bɛ se fɛn bɛɛ la, Ala de ta ye fɛn bɛɛ ye, a bɛna ban. Mais a ti ban tant que n'an m'an bolo di ɲɔgɔn ma, a ti ban tant que an ka kalifa ye minnu ye, n'o y'an ka tenitigilakaw ye, n'o y'an ka sécurité ye, a cɛman n'a musoman, f'an k'an tɛgɛ don olu ma, ka don da kelen fɛ, ka bɔ da kelen fɛ. An ka da an ka tenitigiw la. Parce que n'i ma da i ka tenitigi la, komi i yɛrɛ bannen don i yɛrɛ ye. N b'o de fɔ jamana kɔnɔdenw ye, an ka tugu kɔ bi, an ka tugu kɔ sini, an ka jamana image ye tenitigiw de ye. Bi 1er octobre ne bɛ Binta Diallo bɛ bɔ k'a fɔ mɔgɔw ye, ni maa sera i ka tenue na dɔrɔn a sera i ka jamana la. L'image d'un pays a bɛ dépend a ka tenue de la, a n'a ka fɛn caman. Bɛɛ n'a ka domaine don, mais ni don min ta sera an bɛ bɔ an b'o fɔ, bi ye sɔrɔsiw ta don ye, olu ka importance ye min ye bi jamana kɔnɔ, an bɛ bɔ k'o ladi an ka population ma. N'o bɔra la, an ka musoba minnu bɛ yen, n'o ye Kani ye, Kani Jabate, la première femme mun kɛra soldat ye ka tila ka kɛ général ye armée kɔnɔna la, ka cɛsiri a ye diɲɛ bɛɛ labɔ, a kɛra exemple ye an musow bolo. Le tout nouveau général actuellement Nema Sagara, qui fait la fierté des femmes maliennes, ani muso o muso bɛ yen nɔ k'i bɛ teni na o, tenitigi muso o, an b'aw bɛɛ fo parce que n'i y'a ye cɛw bɛ se ka bɔ ka taa kɔrɔn fɛ, u hakili sigilen don n'u ka denbaya de ye. Minnu banna an bɛ dugawu k'olu ye, minnu man kɛnɛ an bɛ dugawu kɛ Ala k'olu nɔgɔya. Bon, k'a bila an kun na an bɛɛ de b'aw kɔ. An bɛ se dɛmɛ min bɛ se ka kɛ ni hakilinasigi ye, o bɛ se ka kɛ. Dɛmɛ min bɛ se ka kɛ ni wari ye, bɛɛ n'i se de don. K'a bila aw kun na, bɛɛ Ala ye bɛɛ da n'i ka pouvoir de ye. An ka fara ɲɔgɔn kan, an ka ɲɔgɔn minɛ, an k'a dɔn anw ye maabaw de ye. N'i y'a ye nin bɛɛ bɛ n'anw kɛlɛ, u b'a dɔn fɛn dɔ de b'anw bolo, wa anw fana de kan k'o fɛn in fana ɲini k'o valeur dɔn ka tugu o fɛn in kɔ. O la n bɛ foli di an ka jamana ɲɛmɔgɔ ma, ni Ala y'a latigɛ bi ale de b'an kun na, ale fana ye tenitigi ye, a n'a jɛɲɔgɔn bɛɛ ani a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ. An ka institution fɛn fɛn bɛ yen, an ka baarakɛyɔrɔ bolo fɛn fɛn bɛ yen, maliyɛn den cɛman n'a musoman k'u bɛɛ fo, an bɛɛ k'a fɔ Mali ye kelen ye, an bɛ don da kelen fɛ, an bɛ bɔ da kelen fɛ. N tun bɛ fɛ k'o de fɔ n balimaw ye bi le 1er octobre.